توكلت على الله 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 جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم ينجي دك فما علي توكلت على الله دلي فيونا فما على دوئي توكلت على الله على جين ودبا فما على دوئي توكلت على الله أنا مديونا فما على دوئي توكلت على الله دلي فمتي دلي ما صدوئي توكلت على الله وكم ينجي سمع دلي ما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله جوني جيجي سمع فما على الله توكلت على الله على دونغا سني كنا داشي توكو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله Jumaye biye lahrama doye biye bato doye biye alatanu doye biye kiratanu doye biye bangebatanu doye ame dugaw ke sa amna bato munu ke ananye munu ke alaka bela jere mina anye juillet kalo le temps ani kononton samba fla ani mugan ani nani juma ambe alela yo mali jumati ke ba aye boulevard chauffeur juma chamane anga segula sana kanelo ka bo juma na ka kana taratala anale taratala yo tono soro ay to ka walu nyuma ondo ay walu nyuma ondo ne aka na to ka ke fitri walu ye ni mamu ngoni ba fe ka ko chama njiabo kana nyine mamu ni nyuma ki yoko ma bi yeti ye da bi be sinin ngana be anga hine anga tasi anga miri anga duga donge minye anga shu ana amunu yere nyene mawye ya sa minye jabaru masai abisaka hine ana to ga hina anga jamana na ga hina islam jamana bela jilena ya sa bara munumbe ni oluye laini bawye olu chama misaka nyesoro chogomi sogoma ina sorasu uluka wulika jomu ngara sandari yoroso ani nyoro uye bamanchi wale keba chama ko ni bone unina kadabne alamsa kadabne tarata sakana se alamsa ma ulika jomu ngaro ko nana ulu dos fasirila baru kala tigi fe ni dirpayo o kiware o blakana ana dofo o fana mauka famia tugomina minye bi kuluba fama sigiro lai bolola bara minye digitalisation yi kasuba hana machine ko seno saralila anga jamana kornana abara be damne bi kunla kunganga ke jamana kuntigi abe elema ARFI yasa koin abisega tabala tugomina no termunu manga jamana kono lube nyala jela nyala jami kurumbo karli kara kunu fanga nyama fe no ye shogel ko kala maigai sanji ale koni kare no ga degun tanganye se mama mamunu yu sigoro labla anga marabulo ko nana o ko bi tugo mi anana do fo la sente ka jekulu mi be no gestion no wulo masiri tabaka ko na bu fo man nazara kana ko commission défensive ulu yu ka munumunu salo kun chere buguni ngaw feye buguni ngelen fana ko nana maw togola do
n'o ye jama tɔgɔla don ye o sigira olu fɛ yen Yalankɔrɔ Solobakaw baara mun kɛra ye an tila ka an da don o fana na kibaruyaw farikolo ɲɛnajɛ b'a kun cɛ mun ye jɛnɛko ye ko a ye tɔn sɔrɔ Turkikaw fɛ yen baden ndolati la a yɛrɛ ye celu dasi an b'a fɔ n ko a nacogo ka ɲi équipe nationale joueur bɛ maa 40 bɔ olu ko ko wele kana bila u ma tuguni ko fo min ye Amari ye ale ka ko ka wuli maa caman bɛ k'i hakilina fɔ nin ko in na Keba i b'a dɔn ko Mali équipe nationale m'a fɔ minnu ye Cabral ta dɛ c'est dɔw ye Cabral ta sinon kɔsa in na ta yen maa min bɛ se k'a fɔ ko maa ma ko e ka fisa n'o tigi ye o man ca ko la dɛ parce que n'i y'a jateminɛ anw ka aigle yɛrɛ ka maaw nisɔndiya kosɛbɛ ka nisɔndiya yɛrɛ est-ce que o tɛ Salifu ninnu ye olu ye finale ta n t'a tɔ bɛ 3e place 4e place Bokuru nka balontan don a bɛ se ka kɛ mɔgɔw ka kuma tɛ an t'an da an k'an sigi ka sini kɔnɔ Amara ni y'an don ka ye sɔgɔmada in na cɛw n'i tɛ fɛn sɔrɔ fɛn ka n'i sɔrɔ de ka ɲi fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn min ye bi sɔgɔmada in na ye ani sɛnɛkɛlaw don tuguni an tɛ bɔ foro kɔnɔ koyi sɛnɛ a taabolo min bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan a bɛ maa siran kosɛbɛ parce que n'i ye sɛnɛ jate minɛ sɛnɛ tubabukan ka ca anw fɛ yan n'a baara ye nin waati laban in na anw yɛrɛ kun ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ anw ye ɲɛfɔli dɔw kɛ aw ye yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min nka sɛnɛkɛla ka degun a dɔ bɛ bɔ sɛnɛkɛtɔnw yɛrɛ fana na dɛ an yɛrɛ bɛ minnu sigi village kɔnɔna na ye n'olu b'an ka kow ɲɛnabɔ olu caman fana bɛ se ka degun ta ka se anw ma nka mun ka ɲi nin bɛɛ la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bila sɛnɛ baaraw la u k'u tile wari min bɛ jigin sɛnɛ minisiriso kɔnɔ minisiriso ka dɔgɔ a bɛ jigin min kɔnɔ nka nafa jumɛn bɛ se ka kɛ yaasa anw yɛrɛ ka se ka tɔnɔ bɔ a la san o san an bɛ musaka minnu ta ka di kimɛli jumɛn de bɛ kɛ a la a bɛ mun de jaabi di an ma a jɔyɔrɔ ye mun ye an ka jamana kɔnɔna na jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw san o san ni sɛnɛ bɛna daminɛ u bɛ lajɛ dɔ kɛ ko o ye sɛnɛ kunbɛnni labiyaw ye o lajɛ hukumu kɔnɔna na baara minnu bɛ sigi sen kan o baaraw olu bɛ taabolo mun na n'o bɛnkanw kɛra olu bɛ timɛ cogo di kɛnɛ kan yaasa sɛnɛ yɛrɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ anw fɛ yan anw dulonnen don fɛn dɔ la ko kɔɔri ti dun kɔɔri u b'a fɔ ko a jɔyɔrɔ ka bon jamana musakako la nka anw ye jamana min ye an kan k'an sinsin fɛn minnu kan o ye fɛn minnu ye n'olu bɛ dun n'o bɛ se ka nafa ɲɛ an ye ne filɛ sisan ne bɛ dugukolo ɲini na o awɔ ne bɛ ka dugukolo ɲini ni ne ye dugukolo sɔrɔ ne bɛ nin to aw bolo ka taga o baara in na ne y'a fɔ aw ye o ne tɛ kɛ forola dimanche ye koyi dimanche foro t'a la ye koyi grand frère ye lemuru kɛ o ye lemuru tigɛ ale yɛrɛ sigilen ɲɛna k'a bɛɛ sɔn ka taa n'aw ka so o ko k'a to yen ko fiɲɛ bɛ don a kɔrɔ ko komi bi ye dimanche ale taara so lundi a nana u nana wari min d'a ma o tɛ papaga ye a ka sɛw bɛ feere a ka kulo n'a ka fɛnw bɛ feere ale yɛrɛ on n'a rien compris ne tɛ k'o ye dɛ ne bɛ to yen a bɛ kɛ ne ɲɛna de ne ka wari tɛ taa fili ten dɛ ni ne kɔni ye yɔrɔnin dɔ sɔrɔ ne bɛ foronin dɔ kɛ yen mais ne ka foro mana kɛ sisan Keba a bɛ ne bolo ne bɛ ka mun sɛnɛ a la n hakili de b'a kan n b'a sɛnɛ ka dɔ dun ka dɔ feere mais est ce que ni ne ka sanni ma kɛ o est ce que kɔngɔ bɛ ne minɛ bon anw ta Mali bɛ ten de anw bɛ wari bɔ ka don a la
sanni tɛ kɛ kɔngɔ bɛ tila k'an minɛ kɔngɔ bɛ an yɛrɛ bɛ an bɛ kule an bɛ tila ka kule tuguni au moins ni i ye fɛn don fɛn na n'i m'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ kɔni sɔrɔ mais anw ti foyi sɔrɔ an t'an yɛrɛ sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛ kɛ a bɛ f'u ɲɛna a ye aw yɛrɛ ka dunta bɔ a la min bɛ to aw yɛrɛ bolo aw ka jiginɛw kɔnɔ a y'o bɔ a la a tɔ a k'o feere o yɔrɔ in o fana ye anw ka sɛnɛkɛla caman ka fili ye wari mana ye ka ban olu kɔni ta de sa dayimu kayimu an k'a feere wa n'a feerela a caman wari bɛ taa don min na ani sɛnɛ cɛ ka jan dɛ mun kɛlen don ka sɛnɛkɛlaw sɛgɛn kosɛbɛ nin waati ninnu na o ye nɔgɔko ye nɔgɔko ale ni sanni feereko in a degun barika bonyalenba de don an ka jamana kɔnɔ parce que n'i y'anw ka jamana jateminɛ anw bɛ taa balo minnu ta kɔkan ka na ka ni wari min bɛ don o la a tasara a nasara a bilayɔrɔ ani a lakɔlɔsili n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen n'i y'o jateminɛ k'o ta ka t'o don foro dɔ la yan jamana yɛrɛ kɔnɔ yan i bɛ tɔnɔ min sɔrɔ o de ka ca nka o tɛ se ka kɛ parce que an ka mɔgɔw ɲɛ bɛ mun na o ye k'a fɔ jamana kɛlen don ka musaka dɔ labila ko mɔgɔ minnu bɛ bɔ ni balo ye kɔkan ka na caman b'i jigi da o kan hali ni balo b'u bolo u b'a mara fo o waati mana se tuma min na o bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u b'o bɔ k'o feere mɔgɔw ma sɔngɔ la mɔgɔ tɛ se k'a sa sɔngɔ min na n bɛna misali dɔ di mɔgɔw ma misali surun dɔ don dɔ bɛ yen indien de don a bɛ ka malo dɔ labɛn malo in a bɛ na n'a ye mali de kɔnɔna na mais n'i y'a jateminɛ n'i ye malo in ta k'a ko lajɛ a yɛrɛ qualité fɔlɔ malo in yɛrɛ qualité c'est à dire a ye san joli kɛ a dilannen bɛ u bolo n'i y'o jateminɛ a la n'i bɔra o la a marayɔrɔ ko a tun bɛ marala yɔrɔ jumɛn na mun ni mun kɛra ka malo in lamara parce que fɛnw fana de bɛ yen furaw de bɛ yen olu bɛ kɛ malo ninnu na pour que ka se k'u lamara mun ni mun de kɛra pour que k'a lamara yanni a ka se anw ma yan a san joli kɛ lamarali la fura sugu jumɛnw kɛra a la nin bɛɛ de kan ka jateminɛ mais anw fɛ yan o jateminɛ de ka dɔgɔ an ye lakɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko min ye balo donni ni balo marali ye anw yɛrɛ fɛ yan o fana fɛɛrɛ minnu bɛ yen baara minnu bɛ kɛ o hukumu kɔnɔna na olu fana matarafalen tɛ an fɛ yan kosɛbɛ c'est que n'i ye sɛnɛ siraw ta k'a lajɛ sɛnɛ baara kɛcogo sɛnɛ laɲiniw minnu yɛrɛ bɛ sɛnɛko kɔnɔna na olu yɛrɛ jɔyɔrɔ ko ka taa kɛ jamana yɛrɛ bɛ min ɲini tuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka anw bɛ sɛnɛ kɛ mun de la samiya mana se gouvernement kelen ale bɛ tila ka taa jiginɛ wɛrɛw dayɛlɛ tuguni ko commissaire à la sécurité alimentaire ka t'o di sɛnɛkɛlaw ma a tɔ komi sisan sa anw ni maliyɛn dɔw minnu bɛ kɔ kan aw b'a kalama bi ko mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ wari ci maliyɛnw ma minnu bɛ kɔ kan a y'a k'a lajɛ e taara aventure la n'i ma fɛn sɔrɔ segin ka na kɛ mais e bɛ yen e kɔrɔkɛ i balimakɛ i sinji minnu bɛ yan olu de bɛ wari ɲini tuguni ka tila ka e yɛrɛ balo bon n'i y'o ta k'o jateminɛ o kɔlɔlɔ o bɛ taa wolo mun de la an yɛrɛ bolo bi an bɛ bana minnu fɔ an bɛ fɛn minnu fɔ an bɛ balo minnu dun an kan k'o jateminɛ n ye cɛ min fɔ aw ye k'a kan ka na ni malo ye ka bɔ Inde malo in conteneur min don conteneur 57 malo min b'a kɔnɔ a malo u b'a fɔ min ma ko 5% minanfɛn minnu b'a la bɔrɛ 520 o de bɛ na conteneur in kɔnɔna na n'i y'a sɔngɔ ta k'a jateminɛ a bɛ taa se fo miliyari 54 de ma donc ale bɛ na se Bamakɔ yan n'a sera Bamakɔ tile 2-3 a bɛ taa bila stock min na o stock n'i y'o jateminɛ malo in bɔra Inde ka na o bɛɛ musaka ta i ko o lajɛ k'o bɛna jigin anw ka sugu de kɔnɔna na n'a nana jigin sugu fana kɔnɔna na a bɛ feere n'u y'a feere
i bɛ 10,000 a n'a kunkanfɛ cɛ kelen bɛna na min sɔrɔ a ka bɔrɛ la a bɛ bɛn miliyari kelen ani miliyɔn 600 ani 18 de ma n'anw y'o ta bi k'o wari k'o don an ka jago la k'o don an ka foro la ka baara kɛ n'o ye nka o bɛna na o feere yan k'o ladon ka fɛnw kɛ anw yɛrɛ kan ka mun sɔrɔ o la ka se ka o ɲɔgɔnna kɛ an fɛ yan an t'o wari don o la donc an sigilen don malo in fana n'i y'a ta k'a lajɛ malo sugu jumɛn don fo fana bɛɛ ka jate minɛ mais nin si tɛ kɔlɔlɔ ye nin si tɛ jate minɛ a ka na dɔrɔn a ka don ne hakili b'a la hali an bɛ nɔgɔko kuma mun fɔra sisan n'o ye engrais ye 2015 ne taara Sikaso kelen in na o 2015 n bɛ mɔgɔw hakili lajigin a la bi an ka journal min b'an bolo yan reporter ne y'a sɛbɛn o kɔnɔna na n ko engrais tonne 42 n k'a minɛna Mali ni Burukina cɛ a tun bɛ camion 4 de kɔnɔ maa minnu y'a minɛ olu de sen na fana ta fana minɛ Sikaso direction du commerce et de la concurrence mɔgɔw a wagati la ne wulila ka taga fo frontière la ka taa ɲɛda camion ninnu kan n ye mun lakɔlɔsi an ka douanier-lakaw olu bɛ fɛ hakɛ min ni an ka jamana n'o ka kan o ka respecter a ko la polisi minnu bɛ yen olu bɛ fɛ ko in bɛɛ ka kɛ jɛlenya fana kan parce que a fɔra ko a tɛ bɛn DNCC mɔgɔw fana olu fana ye wulikajɔ kɛ o sira fɛ c'est à dire olu groupe 3 bɛɛ lajɛlen bɛ kuntilenna kelen na mais i b'a dɔn ko camion ninnu sɛnsɛnna ka don douane cour kɔnɔ k'u baaraw kɛ k'a papiyew bɛɛ ko enquête fo sini a 42 tonnes engrais kɛra fɛn o fɛn a taara sira fɛ mɔgɔ si t'a ɲɛdɔn 2015 zein bɔrɔ 427 min minɛna maa min y'o baara fana kɛ o ye DNCC kelen ye u y'a sɛgɛsɛgɛ ka taga n'a ye tribunal mɔgɔw fɛ yen tile 3 baara kɔfɛ polisiw kɛlen ka lamɛnni bɛɛ kɛ u taara se tribunal la tribunal mɔgɔw ye u ni cɛ bɛɛ labila ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ko yan'a ka kiiri don cɛ o de la ne b'a fɔ aw ɲɛna yan ko les enquêtes sont en cours au Mali a ti ban i yɛrɛ bɛ dugawu kɛ fɛn fila ala k'i garisigɛ don o la Mali kɔnɔ n'u y'u minɛ u b'a fɔ k'an bɛna enquête kɛ i kunna jara n'u y'i minɛ fana n'u ko liberté provisoire o y'i bilalen de kuma foyi tɛ f'i ye tuguni on va ouvrir une enquête depuis so bin daminɛna Mali kɔnɔ yan so bɛ bin san o san aw y'a mɛn k'a fɔ ko ɲinan k'an ye nin karisa minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a fɛ a nɔ minɛna a fɔra k'a ka nin sara a ye nin kɛ aw y'o mɛn yan mɔgɔw bɛ ko kuntanw camanw kɛ yan u bɛ minɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama ko enquête jumɛn bɛ a bɛ taa laban mun na anw bolo n ko Mali kura ko in n k'a bɛna na ni yɛlɛma minnu ye o ye nin yɛlɛmaw dɔw de ye c'est à dire fiɲɛ minnu tun bɛ yen degun minnu tun bɛ yen olu ka ban fɛn caman bɛ yen bi anw kan ka sɔn ka yɛlɛma don olu la an tagabolo n'an kɛcogo la n bɛ misali surun dɔ da aw ma bi n'a fɔra ko président ka cérémonie par exemple Kuluba bi baara tɛ kɛ administration na o ministres bɛ taa directeurs bɛ taa maires bɛ taa bɛɛ lajɛlen bɛ taa yen k'a daminɛ o heure la sa fo ka taa président tila baara wɛrɛ fosi tɛ kɛ an kan k'o dabila e ye ministre ye e yɛrɛ de ko mɔgɔw ma a ye na bi juma sɔgɔma e de ye rendez-vous di mɔgɔw ma mais mɔgɔw bɛ taa fɔ e kɔ ko wa ko a taara président fɛ cérémonie na ale tɛ kuma a ko t'a kun kan a ka fosi t'a la mais ale b'a ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ bila ka taga ko parce que président bɛna cérémonie kɛ an k'o fana lajɛ sisan n y'a ye k'a fɔ maire ni fɛnw bɛɛ de ka don a la c'est à dire n'a fɔra cérémonie kɔni bɛ président ka cérémonie bɛ yen sisan o y'o don baara bannen de administration na f'an ka nin bɛɛ de falen président ni ministre 7 ou bien mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ka ko la n'olu bɛ se ka taa ka nin premier ministre ni chef d'institution mais gouvernement bɛɛ don o don Diomaye Faye ka ko in diyara ne ye koyi
kana nan kunbɛ a kana taa bilasira ni nana ni jigina na sira sɔrɔ n yɛrɛ ye u na n dɛmɛ ka taa aw k'a jateminɛ bi tɛ ntɛnɛn bi tɛ juma de ya baara bannen de filɛ nin tan bi parce que kuluba cérémonie kɛra an la k'a ka ban 11h u ka jigin ka se bureau la midi maa min bɛ ɲɛsin bureau la o man ca dɛ u bɛ to a so de juma don baara banna donc anw fɛ ɲɛmaaw kan ka falen don o ko ninnu na gouvernement bɛɛ ka cɛ ka taa yɔrɔ bɛɛ fanga bɛɛ ka cɛ ka taa yɔrɔ bɛɛ directeurs gendarmes policiers ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen de bɛ taa koyi wa baara de bɛ bila fana bɛɛ de bɛ taa an ka jateminɛ dɛ a bɛ jamana paralyser dɛ an bɛ segin ka na an ka nɔgɔko in na k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye an y'u ka kumaw bɛɛ mɛn u yɛrɛ ka kuma ko directeur ni ministre wulili tɛ fosi ye PDG ni fɛn kɔɔri sɛnɛnaw kɔni nisɔndiyara parce que olu caman tun bɛ yen nango kɔni n'olu tun tɛ fankelen yɛrɛ fɛ fiyewu olu ni nango tun tɛ foyi la ayiwa dɔ bɛ k'a sɛbɛn ko komi ne tɛ fanga la k'o de la ko ne b'a fɔ ko mɔgɔw kana taa cérémonie na ayiwa ne kɔni y'a fɔ bɛɛ ye dɛ n tɛna Eli n tɛna nome yan bɛ n bɔ n kɔrɔkɛ ko n kana fɔ ko n tɛ nome n ko cɛ n'i ka cérémonie kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tile bɛɛ ban ɲɔgɔn fɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka taa kuluba ka taa fɔ a ye k'e ka baara banna ni i dusukun ka fɛgɛ i tɛ sa de est-ce que i sen yɛrɛ bɛ se k'i sen ta ka don mobili kelen kɔnɔ k'o kana i bila i ka so mais n'a kɔnna ka f'i ye bɔn karisa bɔn vraiment kow kɛra cogo min na an bɛ fɛ k'i falen quoi o t'a la ayiwa anw na to olu ka misiri kɔnɔ fɔlɔ fantan danbe ye delili ye sɔgɔmada in na an tun bɛ fɛ ka nin de fɔ yɛlɛma dɔw ye anw ye dɛ yɛlɛma fanba ye anw yɛrɛ forotigiw ye yɛlɛma fanba ye anw yɛrɛ cikɛlaw ye yɛlɛma fanba ye anw yɛrɛ ɲɛmaaw ye an bɛ minnu bila an ka tɔnw kunna an bɛ minnu bila an ka jɛw kunna an bɛ minnu bila k'u k'an ka forokow ɲɛnabɔ an ka nɔgɔkow ɲɛnabɔ an k'u k'an danama ye an kana an sigi ka kɔnɔna kasi kɛ an halala nɔfɛ jamana ɲɛmaaw aw ko falen yɛlɛma bɛ ye aw yɛrɛ la cogo a bɛ kan ka ye anw fana na ten cogo la bi maliyɛn caman sigilen ka fɛn dɔw kɔnɔ u ɲɛ tɛ u la yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ dɔ bɛ sen na an b'a fɔ ko baara tɛ ka kɛ dɛ baara bɛ ka kɛ nka baara minnu bɛ yen ni olu tɛ wari bɔ ko ye o tɛ sanu bɔ ko ye olu dɔw ka lawaleya c'est comme kibaru ninnu bɛ taa feereli kɛ viadigi kan u y'a kɛ mobili ko yɔrɔ ye a y'olu wuli ka bɔ yen saran filɛ nin a bɛ jɛgɛ feere don o don sale a b'a da gitɔrɔn kan ka bɛɛ ɲɛ b'a la aw dun taara miliyari don gitɔrɔn na ka taa wari juru ta ka gitɔrɔn dilan aw bɛ se k'o to yen cogo di olu k'o tiɲɛ marijan ninnu ka sitɛrɛniw bɛ si gitɔrɔn kan ka gazuwali bɔ ka gitɔrɔn bɛɛ kari-kari mɔgɔ si tɛ kuma olu si fɛ an ka lajɛ au moins a ka dɔn ko kow bɛ ka falen yɛlɛma dɔw ye anw ye dɛ mais belebele fanga ye dɛ an bɛ commissaire fo n'o ye commissaire min bɛ ɲamakɔrɔ Dunbiya an bɛ Dunbiya fo kosɛbɛ a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen k'a yir'ula k'a fɔ ko u bɛ baara min na k'an ɲɛ b'a la ko a taacogo ka ɲi polisi minnu fana bɛ yen n'u cɛsirilen don circulation na nin waati in na san bɛ k'u gosi an b'u fana fo k'u ni cɛsiri u ni timinandiya an ka chef minnu bɛ yen n'olu ye commandant de zone ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye ɲɛmaaw ye Bamakɔ yan k'u fana fo sabula n'i y'a ye i fana bɛ zone na zone de bɛ dépend Bamakɔ la yan an bɛ ministère Sadio n'a ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la sanjikɔrɔ wɔsi de don a dɔ man di nka dɔ bɛ ka kɛ n'Ala sɔnna a ma min ye assemblage ye blindé ani sɔrɔdasi mobili wɛrɛw olu bɛna daminɛ an fɛ yan sankura nata in munition n'o ye marifakisɛw n'a ɲɔgɔnnaw ye an yɛrɛ bɛ n'olu dilan yan baara minnu bɛ sen na fana min ye dɔgɔtɔrɔso min bɛna jɔ sɔrɔdasiw tɔgɔ b'a kan nka an bɛɛ de bɛ taa furakɛ awɔ o don dɛ san o san miliyari ba min bɛ kɛ ka mɔgɔw lataa kɔ kan dɔ bɛna bɔ a la
ni dɔgɔtɔrɔso in banna a b'anw kɛrɛfɛ yan ne yɛrɛ est ce que ne tɛ taa foro dɔ ɲini k'aw k'o dɔgɔtɔrɔso in na parce que o la ni n banana dɔrɔn n bɛ sin ka don dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ kɔnɔ ten dɔrɔn k'an furakɛ mais an ka sɛbɛ don sɛnɛ na dɛ walayi jamana ɲɛmɔgɔw a ye fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ mɔgɔ ka c'est à dire dugukolo min b'an bolo ani ji min b'an bolo an kana an sigi k'a tiɲɛtɔ lajɛ quoi japonais dɔ delila ka na yan a y'a sɔrɔ Njayiba bɛ ministère de l'artisanat et du tourisme na Babani ka chantier in a kun ma ban quoi cɛ yɛlɛla u kun kan ka photo de ta quoi pont k'a daminɛ batoni ninnu bɛ jɔyɔrɔ min ka na namasa dangan fana japonais kasi ka a ɲɛji ma se ka jɔ an ko mun kɛra ko k'anw ye tiɲɛnikɛla ye n'o ko n ye mun tiɲɛ ko nin yɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo di ko tulonkɛ yɔrɔ t'a la nisɔndiya yɔrɔ t'a la sɛnɛkɛ yɔrɔ t'a la fosi t'a la ko nin ji in bɛ yan san kalo 12 k'an sigilen don k'o lajɛ k'an b'a fɔ k'olu de kana tourisme fɛn dilan an ye k'ale tɛ foyi sɛbɛn ko nin bɛɛ k'an bɛ se ka nin bɛɛ k'an fɛ wa halisa yɔrɔ bɛ ten dɛ an bɛ finikolaw bɛ yen finiko n bɛnkɛw bɛ finiko la yen filaw kɔni olu bɛ yen i bolo yɛlɛmana ye ka bɛɛ fo ko kura ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani.ml fm sugandili la yaasa ka se ka kibaruyaw ko olu sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw la min ye jamanaden minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ Mali kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn an y'a yira o la k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ye n'o ye wolomasiri tabaw ye olu ka kibaruyaw b'an bolo nka sɔgɔmada in na Kuluba faama sigiyɔrɔ la digitalisation n'o ye ka musaka minnu bɛ yen n'o olu kan ka sara sɛbɛn dɔw u dilanni na k'olu kɛ nɛgɛjuru sira fɛ k'olu kɛ ni telefɔni ye a bɛ f'o ma ko digitalisation o baara in minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna ale y'a layidu ta k'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi ye kuma min fɔ Sikaso k'a bɛ se ka lawaleya nka yanni Mali fan bɛɛ ta ka kɛ a bɛna daminɛ Bamakɔ la u ye Bamakɔ ta u ko sisan siraba kan Bamakɔ yan ni polisi y'i fiyɛ i ye waleya cɛjugu min kɛ kɔdi dɔ de bɛ d'i ma nka a bɛ kɛ ni telefɔni minnu ye n'o ye Malitel telefɔniw ye maa min fana n'i b'a fɛ fana k'i ka wolosɛbɛn k'o fana dilan telefɔni sira fɛ ka impôt sara ka taxe sara min ye carte d'identité ye k'o dilan est-ce que o yɛrɛ bɛ ka dilan yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ carte d'identité bɛ ka dilan ale tɛ sɔrɔ o u t'a kɛ carte biométrique ye ko musakaw yanni k'a fɔ ko n taara n jɔ tile kɔrɔ depuis dugu jɛra anw bɛ yen kabini kunnasini ko anw nana an bɛ ka taa ka na cɛ ni dɔgɔnin nana polisikɛ dɔ la don y'i sen ka b'o la pewu bɔlɔlɔ sira fɛ i bɛ se k'a ɲɛnabɔ n'i ka telefɔni ye k'a musaka bɛɛ lajɛlen sara k'a ban pewu u bɛ tila k'i ka sɛbɛn ye k'a ci ma fana a bɛ kɛ o kɛ yɔrɔ caman donc bi o baara min kun fɔlɔ kan ka kɛ sa Bamakɔ ta in o bɛ kɛ Kuluba bi jamanakuntigi yɛrɛ ko a ko ka to ale yɛrɛ bolo notaire minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛ labɛn min na sa labɛn kɛ kun ye min ye o ye notaire olu bɛ se k'u ka sɛbɛnw u ka wulikajɔ n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ko notaire yɛrɛ kan k'u jija juru minnu bɛ ta u bɛ se ka sara cogo min na o baara in premier ministre n'o ye Sogɛli ye ale y'o nun don kunungo dunanjigiso dɔ kɔnɔna na Bamakɔ yan u y'a jira sa ko min ye notaire ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛna taa don sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min yɛrɛ bɛna kɛ sariya ale tɔgɔ la kɛnɛ fɛrɛba min kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ o baaraw hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu ka chef d'état major n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya kalo in tile 18 nɛgɛ kanɲɛ 3 tɛmɛnen ni miniti 30 ye min ye gendarmew ka dagayɔrɔ min bɛ sandarekaw fɛ yen Kayi marabolo kɔnɔna na olu ye wulikajɔ dɔ bali Bamaci walekɛbaw ko olu de nana ka na o wulikajɔ in kɛ maa 20 u bɛɛ lajɛlen tun bɛ moto kan sa mɔgɔ 2 moto sanfɛla la min ye wulikajɔ in kɔni ye sɔrɔdasiw y'a jira k'a fɔ ko a sera ka bali min ye
wolomasiri tabaw ye olu bɔra jɛmakaw fɛ k'u kunda sira in kan min kɛ u ni ninjuguya wale kɛbaa ninnu karila ɲɔgɔnna ye k'a su ma bɔ foyi fɛ armée ale kɔni ye ta tugu maa ninnu na u taara k'u ka su fililen to kɛnɛ kan ye sɔrɔdasiw u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ni larawulilu tun bɛ sen na fo ka taa se su kɔnɔna ma kosɛbɛ fan wɛrɛ fɛ fana chef d'état-major y'a jira k'a fɔ ko nin kalo in tile 14 nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni miniti 30 ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ o tun bɛ waramanatakaw fɛ waramanata ale bɛ yoroso cercle kɔnɔna na ko min ye bamancɔle ni wale kɛbaaw ka dagayɔrɔ dɔ tun bɛ yen u taara o da walo u ka arajo n'u ka taliku waliki kelen telefɔni kelen min ye sɔrasi fini ye a n'a arrangeur ka taa fara chargeur kan taliku waliki arajo munition caman ale ni marifaw o tun bɛ o yɔrɔ ninnu na sɔrɔdasiw sera k'u bolo da nin bɛɛ lajɛlen kan k'o ndaraki u la u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye armée ye ale ka wulikajɔ wɛrɛ fana senfɛ dawnakaw olu fɛ kilomɛtiri 45 ka taa min ye ɲɔnɔ ale kɛɲɛkayan fan fɛ ko min ye bamanciwale kɛbaa dɔw tun bɛ sa u kɛra ka dan sigi olu fana na moto 5 y'o minɛ taliki waliki ka taa se u ka marifɛn minnu bɛ sa n'o o ye TIT k'u y'o fana minɛ u bolo chargeur min don arajo la sa ka taa se téléphone portable ma min ye marafa PMI ye ka taa se chargeur 7 ma ale ni chaîne de maillon min bɛ don PKM na olu caman ba de k'u bɛɛ lajɛlen minɛ u bolo wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko a bɛ jamanadenw hakili la sigi k'a jira k'a fɔ ko min ye armée jugu kɛlɛli a tɛna na dabila wa u bɛna u ɲini u bɛ yɔrɔ yɔrɔ f'u ka dan siri u ka kow la ko a kɔni m'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa an ka ŋaniya kɛ kelen ye baara ninnu kɛcogo ɲuman na nɔgɔdiw olu daminɛna an ka jamana kɔnɔ min ye nɔgɔ in ye sa ale kɔni bɔra irisilakaw de fɛ yen mali ale ni irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko nɔgɔ in ko min ye sɛnɛkɛlaw ye k'u hakili to a la kosɛbɛ sabula ni bamanciwale ni ninjuguyawale kɛbaaw bolo dara nɔgɔ ninnu kan ale nɔgɔ bɛ se ka kɛ mugujugu ye ka se ka tiɲɛni kɛ o de la sɔrɔdasiw bilalen don sa nɔgɔ in a bɛna di maa minnu ma k'u lakɔlɔsi maa minnu fana bɛ yen n'u bɛna baara kɛ n'a ye k'u lakɔlɔsi ni ye nɔgɔ bɛ ka feere sɛnɛkɛla minnu ma k'u dɔn k'u bugunatigɛ dɔn yaasa a bɛna taa kɛ min ye o ka dɔn a kana taa yɛlɛma ka kɛ fɛnw ye min bɛna tila ka jamana yɛrɛ kɛlɛ mali k'ale bɛ jateminɛ na yaasa ka se k'a ka passeport dilan a yɛrɛ fɛ yen o bɛ sinsin mun kan nin waati in na carte biométrique min ni o dilanna ka base de données min sɔrɔ mali biométrique k'o sigi sen kan min ye ɲɛmaaw ye o kɔni bɛ hakili jagabɔ la passeport a kana bɔ kɔ kan tuguni n'a y'a sɔrɔ an ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen b'an bolo an ka jamana kɔnɔ yan an ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sɔrɔ a ka dilan an yɛrɛ fɛ yan o hakili jagabɔw olu kɔni bɛ sen na bi jɛkulu minnu kɔni ye biométrique baara kɛ sa hakililajigiw na o y'a jira k'a fɔ ko olu jɔyɔrɔ ka bon nin ko in na kosɛbɛ sabula baara kunfɔlɔ minnu kɛra n'o ye carte biométrique ye kɔni o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ degun kelen kelenw bɛ a sɔrɔli la bi jamanadenw fɛ o fana laɲiniw bɛ sen na yaasa u bɛ se ka furakɛ cogo min an sɔngokaw ka duguta mobili dɔ ale kun bɔra dawugakaw fɛ k'i kunda gawo kan min ye dɔgɔjɔ mobili ye sa bin kɛra kan kɔnɔmaw kɔni mansin ni ma to a la nka u bolominɛw u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ o la kilomɛtiri 5 ka surunya baara la an sɔngo ale marabolo kɔnɔna na min ye maaw ye u y'a jira k'a fɔ sa ko duguladen dɔw fana kun minɛna sɛnɛkɛla dɔ a n'a furumuso ko u y'olu fana labila bamanciwale kɛbaaw ye olu labila maa si ma gɛlɛya sɔrɔ olu ka o ko hukumu kɔnɔna na koloci bana ka se ka maaw kalan o ko la moti mara kɔnɔna na sa min ye koloci tɔnba ye olu ye wulikajɔ kɛ ka taa se dɔgɔtɔrɔla ka maa 50 ma minnu bɔra mɔpti yɛrɛ dugu kɔnɔ jene baɲangara koro bankas yaasa cogo min na u bɛ se ka olu kalan kalansen kɔni sigikun ye sa ninnu bɛ se cogo min na ka lafaamuya koloci bana ale bɛ se ka kunbɛn cogo min u y'a jira sa k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ yen n'o ye association malienne de lutte contre drépanocytosie ye ko olu de kɔni ye kalansen sigi sen kan an'u dɛmɛ jɛkulu n'o ye mali minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ko baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ to sen na sa fo nin kalo in tile 20 mɔptikaw olu fɛ yen CNT commission défense maaw olu tun bɛ munumunu salo la yɔrɔ caman na u ka baaraw kun cɛra bugunikaw fɛ yen commission défense ale ɲɛmaaya bɛ maa min bolo sa o ye général à la retraite Menkɔrɔ Kane ye olu kɔni selen Buguni u kunbɛra min ye baaraba minnu bɛ Buguni kɔnɔna na u taara u ɲɛ da olu kan u y'a jira k'a fɔ ko min ye gouvernement ye ale bɛ laseli minnu kɛ ale bɛ kuma minnu fɔ o nana ka na u ɲɛ da o kan n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka waleya Buguni kɔnɔna na bi baara caman de bɛ wolomasiri tabaw olu tɔgɔ la k'a sababuya kɛ Buguni yɛrɛ a ko kɛcogo kama dugujukɔrɔ nafaw olu bɛ yen wolomasiri tabaw sigiyɔrɔ caman kan belebele o kan ka dilan yen n'o ye kan moderne ye
o sancɛ min bɛ senna u taara u ɲɛ da o kan yan'u ka bɔ sa min ye dugu maafalenw ye n'o ye dugutigilakaw ye u sera olu fana ma ani kabilatigiw ka taa foli kɛ olu ye Mɛnkɔrɔ Kane n'a ka maaw u tilalen kɔ la sa u ka sɔrɔ ka u kunda Bamako kan min ye CNT ale commission défense ye nin tun tɛ a bɔko fɔlɔ ye sabula kabini session kɔni banna ale bɛ ka taa munumunu salo kɛ sa ka baaraw lajɛ baara minnu n'o bɛ ka kɛ wolomasiri tabaw olu tɔgɔ la denmisɛnnin 600,000 o de kan ka bolo kan ka ci jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na min ye baara in ye sa u y'a jira k'a fɔ sa ko a kɔni bɛna daminɛ banabakaw olu fɛ yen minnu si bɛ san 2 la ka taa se san 5 ma olu de kɔni boloci kan ka kɛ nin waleya in senfɛ min ye wulikajɔ ye sa k'a kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔso 22 de la Banama a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u y'a jira sa k'a fɔ ko kibaruya in kɔni dilen ni sisan cɛ sa ko wulikajɔw bɛ sen na yaasa min ye boloci bɛ se ka kɛ cogo min na denmisɛnninw ni musow k'olu la faamuya baaraw ka baara minnu na u bɛ se ka u jɔniyɔrɔ fin u yɛrɛ ka sigidaw tɔgɔ la o baaraw de bɛ ka kɛ tomiyakaw fɛ yen tomiya n'a lamini bɛɛ lajɛlen sa denmisɛnw ni musow kɔni faralen no ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se cogo min na ka nin kalan in kɛ maa minnu bɛ yen ni olu kɛlen no k'u sigiyɔrɔw bila u ko ko san kɛlen no k'u degun bi kosɛbɛ Bamako y'a falajɛ minnu kun sigiyɔrɔ bɛ guakɔrɔlaw ni fɛnw ma u y'a jira k'a fɔ ko sanji fɔlɔ minnu kɔni nana a ye magosa kɛ Bankas ni Baɲangara ka taa se fo Koro yan fanfɛlaw ma u y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛ ka don u ma sabula minɛn minnu b'u bolo olu tɛ labɔli kɛ basiw ni dɛbɛnkɔrɔw ni minɛnkɔrɔ minnu bɛ u bolo u tɛ se ka labɔli kɛ cogoya si la mais min ye maa ninnu ye u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ni dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen u k'u hakili to olu la ko sabula samiya ɲinanama in a kɛlen no degun ye u yɛrɛ sago ye sa u ka se ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na u bɛ se k'u sigi yen cogo min na ka se ka u ka adamadenya kɛ k'a sɔrɔ sanko y'o funteni ko o tilema ko nɛnɛ ko o tɛ degun lase u ma yɔrɔ minnu na k'u ka laɲini o ye u k'o sɔrɔ n'o tɛ u filɛ yɔrɔ minnu na nin ye ko samiya yɛrɛ k'i sen bɔ a la nɔgɔ minnu bɛ yen yɔrɔ minnu fana bɛ yen fana lakanabaliya minnu bɛ yen u ka minɛn n'u ka fɛn minnu bɛ suɲɛ ko o de ka ca dɔw yɛrɛ bɛ ka laɲini yɛrɛ kɛ bi ni u yɛrɛ bɛ se ka segin ka taa u ka dugu kɔnɔna na sabula dɔw y'a jira k'a fɔ ko min ye sigida caman ye u basigi bɛ ka na don yen dɔɔni dɔɔni maa kun fɔlɔ dɔw sera ka segin k'o bɛ se ka labɛn cogo min na gouvernement ale fɛ Fana ale ni Kolobugu ni ɲɔgɔn cɛ bingalikɛla dɔw fana binna sugulataalaw kan yen k'olu bolominɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ o la maa minnu ko k'u bɛ kati gɛlɛya kɛ sa u y'olu dɔw kɔni gosi k'olu sen kari ka dɔw k'olu jogi k'u badɛbɛ dasi ka sɔrɔ ka taa n'u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen ye Fanaka dɔw ko min ye terroriste don dɔw kɔni ko bingalikɛlaw don kelen ma se ka sɔrɔ a la maaw sera ka mun dɔn ka u bolona da o kan k'a fɔ ko u bɛ se ka min kɛ tamasere k'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ in kɛra maa minnu fɛ k'o ye Bamaci wale ni Jugawale kɛbaw ye so 1,200 dili o kuma de bɛ sen na nka maa caman jɔrɔlen no bi k'a jira k'a fɔ ko wari min kan ka da n'o bɛ daminɛ sefa wari 4,000,000 ka taa se 5,000,000 fo 10,000,000 ma k'o sarali ka tila ka don so ninnu kɔnɔna ka musakaw sara o kɛlen no jɔrɔ n'a ye wa min ye so minnu bɛ di n'a fɔ ma ko logement sociaux o bɛ di hakɛ minnu kɔnɔna na nin so ninnu fana papier mun bɔlen no a la o ma dantigɛli ko o si la maa caman kɔni jɔrɔlen no ko yalama n'i ye nin so ninnu ta tabakɔrɔkaw fɛ i tɛna degun sɔrɔ wa sabula a jirala k'a fɔ ko min ye logement sociaux yɛrɛ kan ka di hakɛ minnu kɔnɔna na olu dɔnnen do Yalankɔrɔ Solobakaw fɛ Yanfoyila Buguni mara la a yɛrɛ k'a fɔ ko sa ko journée mondiale de la population ale kɔni baaraw kɛra ye ministre n'o ye Imran Abdulaye Toure ye ka taa fara Mariam Kulibali kan sa olu kɔni taara ye Mariam Mayiga n'ale bɛ Kulubalilakaw ka sigi la olu taara ye jamana tɔgɔ la ka taa o don ɲɛnamaya hakilina jigiw kɔni kɛra Yalankɔrɔ Solobakaw fɛ yen nin kalo in tile 18 dugudenw kɔni caman ba bɔra ka na sa ka na ɲɛmaw olu kunbɛn barosigi yɛrɛ bɛ tali kɛ mun na sa o ye laɲiniba mun kɛlen no diɲɛ yɛrɛ fɛ n'o ye diɲɛ selekana ni tɔnw ye ka kɛ ni jamanadenw ka kow ye u y'a jira k'a fɔ ko Yalankɔrɔ Soloba kɔni tali kɛra kun min ye o ye k'a fɔ yiriwa ni min ye baara minnu bɛ yen n'o olu bolodala u ka sigida kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ misali ye yɔrɔ la ministre min yɛrɛ bɛ yen ni ale bɛ urbanisme kunna aménagement population n'o ye Imran Abdulaye Toure ye a ko ko nin kɛnɛ in sigicogo ɲɛna sabula olu ka laɲiniba minnu bɛ bi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na u nana se ka kɔmasegi dɔw kɛ yan baara in ka se ka kɛ a ko n'i y'a ye bi k'a fɔ ko jamanaw kɔnɔna na jama yɛrɛ hakɛ bɛ se ka dɔn jama hakɛ yɛrɛ ka dɔnni ko jateli yɛrɛ kɔni kun fɔlɔ mun kɛra ni bɛɛ lajɛlen hakili b'o la juillet kalo tile 11 san 2087 maa miliyari 50 sɔrɔlen de ko jateminɛw kɛra sa k'a jira k'a fɔ k'an k'an hakili to ɲɔgɔn na koyi ko min ye diɲɛ ye k'a maa bɛ ka caya suko ani dugusajɛ cɛ maa miliyari 500 na
o de sɔrɔlen sa ko ka sɔrɔ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen boloda a ye ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ ni dabaliw la adamadenw yɛrɛ bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la cogo min na sa baaraw kɛcogo ɲuman na kɛnɛ in ka ye min ye directeur régional de domaine du cadastre Buguninta n'o ye Lasana Jara ye ale tun bɛ yen chef de bureau de domaine n'o ye ani cadastre n'o ye Kola Ousmane Daw ye ale fana tun b'a kɛnɛ kan maa mafalenw caman fana tun bɛ n'o ye Alpha Cisse Buguninkaw olu ka maaw fana caman tun bɛ ko in kɛnɛ kan yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ olu ɲɛna cogo min na n'an bɔra yen an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la Sikasokaw fɛ yen senba biribiri maaw olu bɛ bi sinikɛnɛ n'o ye championnat national d'athlétisme ye ale bɛna kɛ Sikasokaw fɛ yen ko ni Ala sɔnna a ma maa kɔni b'an fɛ yan sa n'olu bɛ senba biribiri la k'olu kan ka taa ye ka t'u bila o fila ni dɛbɛ la yanni Jeux olympiques cɛ Sikaso kalo in tile 20 ani 21 ko a ɲɛnajɛ kɔni k'a bɛ sɔn ka diya kosɛbɛ championnat in ko nin y'a ta ko 43 in a 43 in fana ko o kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnna stade Babemba kurakuranin ko a bɛ k'o kɔnɔna ko min y'a jɔnjɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen cilen n'o y'a finale ye sa o ye kalo tile 21 ye an ka ndolanci bɛ n'o ye Musa Jɛnɛpo ye ni ale yɛrɛ tun bɛ ndolanci la anglais fɛ nin waati in na ko a taara yɛrɛ sɔrɔ turkikaw fɛ min ye olu ka Antalya Sport ye ko olu y'a ta nin waati in na sa u bɛ san labɛn na bari an ndolanci min kɛra sa 2-1 a ka tɔn o ye se sɔrɔ Musa Jɛnɛpo yɛrɛ ye cɛlu dasi o ndolantan in senfɛ kunungo FIFA ale ye a ka jɔyɔrɔw di bi ko Espagne kɔni de bɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ anw ka jamana Mali an kun bɛ jɔyɔrɔ 50 na an bɔr'o la ka taa an yɛrɛ sɔrɔ 53 na jamana 125 kan ko wa ko n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen jateminɛ FIFA ka nin jateli senama ko jakuya kun ko fo yɛlɛma ka don a la koyi ko sabula kalo min filɛ nin ye n'o bɛ senna n'o ye juillet kalo ye ale ni kalo min sara ko coupe d'Europe tun bɛ senna Copa tun bɛ senna min ye coupe de la confédération Océanie ko fana tun bɛ senna ko ni olu lajɛ olu ye ndolantan minnu kɛ ko jakuya don ko yɛlɛma ka don FIFA ale ka classement na farafinna Côte d'Ivoire ko ale de yɛlɛla sanfɛ dɔɔni ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan nin waati in kɔnɔna na min ye an ka radio partenaires ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Iwarukaw fara fan bɛɛ lajɛlen kan k'a bɛɛ lajɛlen fo dugutigi Seydou Sangare k'a fo k'a waleɲuman dɔn Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ Maraka Samakɛ k'a fana fo Kurbe Jara Colonel Siri Lamine Traoré Ezo la Segukaw fɛ yen le jeune Thierno Oumar Assi Diallo an b'a fo ka Boyina Babi fo Menakakaw fɛ yen Jaba Sidibe ni ale bɛ Salakaw ka sigi la an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bole Colonel Asaba Diallo Madame le ministre k'an ka foli bɛ sama ka Siriman Bacili fo Monsieur le maire Bayi Jakite an bɛ ale fo ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na Ablaye Ɲagate k'ale fo Fransikaw fɛ Ibrahim Tunkara k'ale fana fo Fransi ani Gawusu Traoré Sori Sako États-Unis an ka foli bɛ sama ka Isa Konate fo États-Unis min ye Ibrahima Sako ye an bɛ ale fo Dakarkaw fɛ yen ani ni Papis Diallo Lucas Dakono k'ale fana fo États-Unis Mohamed Lamine Kokaina k'ale fo Las Vegas kaw fɛ Amadou Gassama ale bɛ Bamakɔ yan an b'ale fo k'a waleɲuman dɔn domaine kɔnɔna na ani cadastre Jankumba an b'a fana fo Suguba la a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen San Babu k'a danbele k'ale fo ministère ministère in yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ ye di dɛ Musa Gino ka ministère kɔrɔ in tɔgɔ ye di Maleni l'extérieur tɛ San Babu bɛ ale ye contrôleur financier di vraiment Eli Digo n'ale bɛ fɛn na a taara Pinochet ka jɛkulu kura in na a fana kabaleni a bɛ ka taa ɲɛ dɛ a kɛra maa ye koyi Eli an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Amara Nun Keyita k'i yɛrɛ fo Keba Diallo k'aw fo n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana tila ka na kibaruya wɛrɛw di min ye nɛgɛ kanɲɛ 21 brève kɛnɛ an b'o fana sigi ni Ala n'a kira sɔnna a ma a k'an bɛn Amara i kun tɛ yan kunu ne tɛ se ka ko dogo quoi u ye dumuni k'i kɔ voilà u ye cɛ u ye Amara non vraiment i b'a dɔn u tilara ka min kɛ e k'a bila ɲininka a b'a tɔ ɲɛ f'i ye a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18